العالمين أمي على تنوكا ولي من دون كسل على كربكني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغرلون أني ما من تقولوا لني باران من كليه فوكس دون لبا ما على كنينا وبلا جلين يولا وكوفي أمبو فول كان من دمنا كشيء أشمنشة هنا على باني بركاي بعدين تبي شريف لا جبوا مالكو كان أمبو فو كولي من دون سانغ أني واتي بلا جلين أو كني مدليلا بيجمع كتبا جم كان كنا أمبو لا دنيا كفو أمي كلكرو مرلا دولا مي ولكو تلوماجو كابي أفريل كلوما سامبا فلا أني مغاني ورو على تلوماجو كاو غارزيغا مسير كورا من جورا أمبال ما كفى مادي تراوري أي ولي بلا الإسلام ما الإسلام يو ولي جابي كابو فانشاما في كتلوماجو سكره أمبو لا دنيا كفو ني مسير دايلين أفردا فلا سلي أبويا تراكا دي أنكر مغما إمام كاسيم تراوري أمبو لا دنيا كفو القرآن كلنا شين شاما كدلائل خيراتي كلنا شين شاما كدغو كي أنفسو مالباي كدغو كي نباو بلا جليني القرآن كلام باني مسير دايلا ني ريبان تغليه كدو مسير كونو كا سلفنا سلوكه امنه مسير وللا فقط سي سلفنا سلوما نيغا تابلا ما با وللونغا داخورنا فلا فولكانو كانو سجا كوما مسر لولا انغاجي انغاني مداوفه يا لا صلاه يا للي فلا يا للي فلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم أمي ما دي فودة والله يا عيني همي عيني ميري عيني جيا فو الله يا نغياي لما يوما نيفن نتا كيباكي كلا صلى الله عليه وسلم ني ما سروكا كي الله بابراجي ديما ni yake ala bi baraji double ka ketain ne misiri jo saraka jariya de do be benna o kan a joran na fulumina o baraji nyogo ala yo dima foro a joran na fulumina ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ala yake al jeneso ka dima saraka jariya mindu dungodo ni mama silla kono fokata se alkiyama jodoma ala bo be baraji nyogo dima tukum wallahi misiri jo kan ka islam ka bara jene misiri jo bagay mi na folo bo ya jo mi ga bloki bo ki wosi ka biriki gosi o ya jo mi na la ka ba wele ne se ko o ya jo mi ko annabi sabaro garde dala e ya jo bagay min ko mti fe misiri ka nyena fi mina wusulan ka kono mina lumière ka kono e ya jo bagay min ko nere nga soro mbi sigidala sele wati manan soro mina nyina ma misiri kono e a joba kay mbele jelen ga baraje kele misiri jolina ambalmo ni niso jakoy ni here koy ni munya koy amma ina ala fa subhanahu wa ta'ala kan ni chaya islamia kono miya niso jaka fara o kan ambalma ke abiya akal falembe sigida bela jelema klumo jo kata fukayu abusu dagawla abamalan sigiyolawla afla sigiyolawla abela jeli jaralakaw akal falembe abela jelema mais miya niso dia o de anana kana be soro misiri kono alman fe mi d'affaire la abena kana misiri daela la amin ni au conseil là bi klefena abi kalo sababo président kalaini badu Cheikh Sherif Ousmane Madan Haidara ala ka menye ala ka si jandama ala ka kenya dam ala ka lafiya dam ab min na yere ala ka nogoy ab min islamé ala ko ke ay mal islamé be faranyonka ko ay doke mugo wele la ka ala ka dinama mugo yan lamne mugo sona enfin bi joro fait na ala di yam buenai e manake almami yoro almamiya in bonya titiri ibe ala kira joro la ala de ajima
ibe mogo wele kana ala ka dine mima akela sira o sira ye tarika sira de do tarbiya sira de do sunna sira de do siya sira de do an bele jelen bi yiri juba kelen de koro no la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka seli ka nyesi alkaba kelema qur'an kelen de ba molo kan bele jelen dale mola ala kira sallallahu alaihi wasallam kira labai an bele jelen dale mola ami seli fana kelen seli ami lansara kelen seli ami fitiri kelen seli ami safo kelen seli ami fajiri kelen seli kunan jenen be no oye anga dun da kelen fe anga bo da kelen fe ma ma ya nyini ka islamé fara ma mana fara like imana fara ni prétexte fe on fe dalu ci bolole wallahi imana bo islamé ko ka tasira o siramine dalu ci bolu anga fara nyonka ane kelen anga ke kelen ami yiri bari kan dobi bolo dola koron fe dobi bolo dola klebi fe dobi fura doka dobi dilila dobi ya mais en bele de juba kele no ila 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 anga nyomina no oyi ni min tatuma sira e katita ke mimi zikru la ni zikru wati sira tika hadra ke tika wazifa ke ni mimi do wera ke fajiri ko fe tika do ke mimi mawludu ke ika mawludu ke mimi ziara ke ka ziara ke an fara la yoro mununa o kana ke sababu ye kan clan kan duskun fara ka bonyona o kana ke balma sinji tigali o kana ke sigi jabaliya o kana ke tore o kana ke dugunye ka se mogoyama kuma te islamiyama an kan jija o fara liyu yo o ka ke sirai taboloy olu nana chugoya do de la dina kono sabula alaka sallallahu alaihi wasallam fatulen kofe do yaye kafo ciden min nana ni ciye a min kɛra anw ɲɛna a kun fɔlɔ la mɔgɔ dɔw bi kan ka o sira bila an ka mɔgɔw ɲini an ka fara ɲɔgɔn kan ka ala kira ka sira ɲɛnamaya olu ko an bi sunna ɲɛnamaya o tɛ sunna ya n'o tɛ a ye farida sɔrɔ yen o dɔw ko ala kira min nana ni diinɛ ye ni alahu taala y'a ci a somɔgɔw a kɔ dɔw ko fo k'u détruire k'u bɔ dugukolo kɔ kan ɲɔgɔn tɛ silamɛya de kɛra anw détruire sababu ye o ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye o u nana u b'a sɔrɔ cogo jumɛn ka don silamɛ dɔw n'u hakili cɛ ni nafolo ye ni jɔyɔrɔ ye ni tɔgɔ ye mun kɔsɔn u ka silamɛya buruja ka silamɛya tiɲɛ dɔw y'o faamu tuma min na ko aw ala kɛra ka somɔgɔw an y'olu kanubagaw ye an b'u dɛmɛ a fɔra olu ma siya waati janyana donc lamɔ tiɲɛna an ka fara ɲɔgɔn kan safo kɔfɛ fitiri kɔfɛ fajiri kɔfɛ ni waati in kɔfɛ o tuma ni mɔgɔw lafiyalen don an ka na ka ala ko fɔ ka an dusukun mafa k'an dusukun min ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah allahumma salli ala sayyidina muhammad astaghfirullah ka adamadenw dusukun lami k'u dusukun makɔgɔ k'u tarbiya o de ye taribiyadenw ye o de ye tarikadenw ye taribiya de kɔrɔ ye arabukan na éducation olu ko k'an k'o sira minɛ olu ye o min minɛ o ye diinɛ dɔ ye o mɔgɔw kɛra ten di o kan k'an fara wa silamɛw man kan k'an fara fara kun tɛ yen mama y'o kɛ kɛlɛkun ye n tɛ seli kɔfɛ n ye n tɛgɛ minɛ n tɛ seli kɔfɛ n ye n tɛgɛ bila n tɛ seli kɔfɛ n ye n ka kurusi janya n tɛ seli kɔfɛ n ye n ka kurusi sunba n tɛ seli kɔfɛ e de tiɲɛnikɛla ye n'o o min faamuya kun ye jamana jɛ n'o kun ye jamanaden dɔw jɛ n'o tun ye mɔgɔ dɔw jɛ n'o tun ye hakili dɔw jɛ ni t'o ka nafolo de ye k'an tiɲɛ k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'an ka jamana tiɲɛ k'a détruire an kan ka hakili sɔrɔ bi ko mali silamɛ kɔrɔn fɛ tilebi fɛ kɛɲɛka fɛ baba fɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ an ka diinɛ de ye kelen ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka to keleya kɔnɔ Chérif Ousmane Madane Haidara a ye nin drapeau ta Haut Conseil ka mission bi ye o de ye nin ye bi ɲinɛ san kɔnɔ o de ye nin ye nin waati in na anw kelen kelen minnu bɛ Haut Conseil la mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ seere ye wa mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ témoin ye o témoignage kɔfɛ layidu b'i bolo o tuma na silamɛw kana fara i ɲɛna an bɛɛ ka jɛ silamɛw ka don da kelen fɛ misiri bɛɛ lajɛlen ye an ta ye zawiya bɛɛ ye an ta ye seliyɔrɔ bɛɛ ye an ta ye anw bɛɛ de ye kelen ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ lahara jɔ don an ka fɛn sɔrɔ dalilu k'a fɔ ala ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan an ma silamɛw fara o tɛmɛnen kɔfɛ ka naba bɛɛ lajɛlen fo ni dagatigi ka foli n'o ye Barma Kwanda ye a ko ale Barma
foyi tɛ ale fɛ bi foli kɔ a bɛ fɔlɔ tulomajɔ dugutigi ka fo ka alimami fo tulomajɔ diinɛ bonda bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnma a yɛrɛ ka daga kɔnɔ mɔgɔw ka u fo k'u tanu k'u barikada a cɛw k'u fo ko ka musow fo k'u tanu k'u barikada misiri in kabini a baara daminɛna maa kelen de ye ko ale farifa yɔrɔ ye min na ni ale bɛ waso ale jigi sigira n'a ka dagara denmisɛnninw ye u ye fɛn bɛɛ kɛ ale barima ye foyi tɛ ale dabi foli kɔ ka deli ala fɛ u y'u nini farikolo min di ala ka k'u ye alijinɛ sɔngɔ ye ala ka k'u ye alijinɛ sɛgɛn ye n'an tɛmɛna ka bɔ yen ko an ka maadi fo balima ɲuman sinji ɲuman silamɛya dɛmɛbaa ko an ka fo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la maadi kan ka fo k'a tanu ka barika da caman bɛ so jɔ ka di maa ma i k'i da kɔnɔ nko tɛ ala ka misiri jɔ dɛ caman bɛ maa dɛmɛ i ka so walakalen ka toli da kunna caman bɛ maa dɛmɛ k'i i dɛmɛ i ka so musakara nka ala ka so k'a kɔnpilɛ jɔ k'a di maa ma o jɔ b'a man jan an bɛ maadi fo k'a tanu ka barika da a y'a dabɔ diinɛ dɛmɛni min kama yarabi an b'a deli ala fɛ ala ka kɛ diinɛ dɛmɛna ye yarabi ala ka kɛ diinɛ dɛmɛna ye ala ka kɛ daga ma ɲɛta ye ala ka kɛ daga ma ɲɛta ye ala ka kɛ kisi ye ala ka kɛ kunajɛ ye ala ka kɛ kunkɔrɔta ye nin ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo yarabi ala k'o nɔgɔya ni ala kɛra bonya na hɔrɔma ye o tɛmɛnen kɔfɛ tamani dugutigi ka représentant abiya moribo fofana a ko an ka foli kɛ a tɔgɔra naba bɛɛ lajɛlen la nin ko in a man bɔ an hakili ma a bɛnnen don n'a ye Madi Tarawele min filɛ nin ye nin y'an tɔɲɔgɔnkɛ de ye Madi min filɛ nin ye nin y'an tɔɲɔgɔnkɛ de ye an bɛɛ ye filan ye depuis an denmisɛnnin fitinin anw ni ne bɛ ɲɔgɔn ka tamani baasi tɛ a nana Bamakɔ ala ye nɔgɔya k'a ma nin bɛ to ka n'i sen de jɔ anw na yan kuma ni kuma anw ka misiri tun bɛ yan bɔgɔ misirinin de kun don a bɔgɔ misiri a sufu min bɛ maa 6 dɔrɔn de bɛ jɔ misiri in kɔnɔ sufu kelen kelen maa 6 bon ala nana kɛ misiri samiya nana samiya selen misiri murabu de kalo ni dolo bunna ka bɔ a kan ji tun bɛ don a fɛ don dɔrɔn an ye lazara seli an bɔra misiri la dɔrɔn an nana sigi misiri feere la murabu bɛn'a kɔnɔ an ye manaw ta ka pɔndu kɛ k'a gɛngɛ ka samiya latɛmɛ ala y'a kɛ a bɛ to ka na yara a bɛ to ka na bɔ an fɛ a nana min kɛ a ye misiri kun ye min kɛ a tulo la a ko nin y'an ka misiri ye a ma fɛn fɔ a taara Madi tora ten fo ka to ten sunkalo tɛmɛnen min filɛ n'an bɔra o dara sunkalo min kan a nana yan a tile 10 laban kɔnɔ a ye ne wele a ko Segu a ko ni ala sɔnna n'ala ye ji tigɛ an kɛ misiri in kan an ka dugawu kɛ ala k'an dɛmɛ an na n ko Madi kabini e y'a fɔ a kɛra parce que an b'a dɔn e bɛ ŋaniya min b'e la e tɛ fɛn fɔ k'a tɛ kɛ parce que an b'a dɔn nin labɛn bɛ ka ban ala y'a kɛ misiri nana waati nana sa an ye birikuw daminɛ seliba kalo kɔnɔ ni misiri de ju bɔra samiya ma bila abada fo ka nin misiri b'a k'a biri samiya kɔnɔ ne Abdulahi Tarawele bɛɛ lajɛlen bɛ n wele Burulayi Madi n'anw kɛra ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye Kayo o juma misiri alimami o de ye ne ye an tɛ foyi fɔ hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan alsilamɛw Madi tɛ setigi ye Madi tɛ waritigi ye cɛmanjɛrɔ mɔgɔ de don mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu tɛ a jate waritigi ye nka alsilamɛw maa min fɛn min kanu b'i la b'i ka nafolo don da fɛ nafolo tɛ ɲimi dɛ adamaden bɛ nafolo don a kanufɛn de da fɛ ni ala ko kanu b'i la i b'i ka nafolo don ala ko da fɛ a dɔgɔya n'a cɛya ni sitana kanu b'i la i ka nafolo bɛ taa o da fɛ alsilamɛw an bɛ dugawu k'a ye a ye fɛn min kɛ a y'a dabɔ ala ɲini de kama ani ka kɛ misali ye ka dusu don anw yɛrɛ la ala ka kɛ alijɛnɛ saraya ye n bɛ ka kuma ni maaboya sira de ye maaboya mun bɛ ne ni
Traoré Kabila cɛ an ka cɛkɔrɔba bi an Batlayi Traoré ka bɔ Tamani a bonya bɛ kɔrɔfɔ kɔnɔ Tamani dugutigi a bonya bɛ kɔrɔfɔ kɔnɔ ba yari bi an o y'an kɔrɔkɛ ye a bonya bɛ kɔrɔfɔ kɔnɔ an ka b'o la an ka taa Madi Traoré fɛ Madi Traoré dan t'a la bi Bamakɔ ale de an ka kabila kuntigi ye bi Bamakɔ ne y'u ka maabɔ ye u ka furuko a bɛɛ bɛ tɛmɛ ne ka sira la ne ni Madi de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Madi a foli anw ɲamakalaw tɛ kan k'a fo dɛ alimamiw de bi kan k'a fo yan bi o tuma na n'an ka mina kuma a bɛ fɔ k'an bɛ ka fɛn de ɲini nka alimamiw yɛrɛ komi n ɲɔgɔnna alimamiw olu yɛrɛ ye tanu mun da Madi kan o ye anw wasa wa an dan b'a la u ye kuma o kuma fɔ tan de don ne de bi kan k'a fɔ ɲɛmaabɔ ye ne tɛ nkalon da maa la Madi kɔrɔkɛ ɲuman don n'an bolila ka s'a ma ni ko o ko ye a b'o dilan ka d'an ma n'o ye misiri jɔ Tulumanji yan Tulumajɔ an ye maabɔ ye an t'aw ka daga kuma ninnu faamu kosɛbɛ ko Tulumajɔ o tuma na ni misiri jɔra yan Madi fɛ o ti bali anw na bari Madi faw ye misiriw jɔ ka tɛmɛ ne ye Kulukoro centre juma misiri fɔlɔ alimami centre juma misiri fɔlɔ ne y'o alimami Mamadu Mariko alhamdulillah ne bɛna yan wagati caman sabula du in kɛra ne yɛrɛ ka du ye sisan n terikɛ Bamutu a n'a teriw n'a jɛɲɔgɔn n'a faw ne kɛr'o dɔ ye a ka ca la san o san ne bɛna wagati baro yan ka taa kabini misiri in daminɛ kuma a ye kɔsana mun bɔra yan o y'a sɔrɔ a bɛ finition na a nɔgɔra ka ban o tuma n'o banna ne ɲɛna ka na n sen jɔ o ye Ala tanu ye ne tɛna foli lase n balimakɛ ma bilen n'an fa ma bilen n'o ye Mari ye ne tɛna ale fo ka ban sabula a fɔra foli dan na ka ban nka hadamadenya la silamɛya la ni maa ye fɛn k'i ye i kan ka fɔ n'i tiɲɛ ne ma se k'a fɔ mɔgɔ ma n'i tiɲɛ i kɛra fitiriwale de ye o tuma Ala yɛrɛ tɛ fitiriwale fɛ o tuma Madi i ni ce yɛrɛ nka Madi ye juru don yan sigidalamɔgɔw bɛɛ kan na a ye juru don yan sigidalamɔgɔw bɛɛ kan na sabula ni misiri jɔra a jakun ye mun a ka taa misiri la o de ɲinina bɛɛ fɛ sisan Alakira dun ko la salata al jari masjid illa masjid o tuma seli tɛ misiri sigibaa ye walima ayiwa a sigibaa ye fo i ka taa misiri la o tuma aw minnu bɛ yan ni darula tɛ o tuma a ye taa farida seli misiri la o tuma a ye taa farida seli misiri la o tuma misiri ma jɔ ko ten dɔrɔn a dɔ bɔra i ka taa misiri ɲɛnamaya o tuma Madi ye juru don bɛɛ lajɛlen kan na o tuma bɛɛ kan ka wuli sa seli wagati min na se o tuma i ka seliji ta i ka taa i ka farida di misiri la hɔrɔnya jɛ de don adamadenya jɛ don Tamani kɔnɔ ne kɔrɔkɛ sigira yen en 74 service bolo ma a mitera ka taa Kayi a sigiyɔrɔ bɛnna Kita ma sisan hali bi ne ni Madi ka jɛ continuelen don an bɛ hɔrɔnya nin kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛnatigɛ fɛn o fɛn n'a nana a bɛ ɲininka hakilina na n bɛ hakilina fɔ a ɲɛna micro in minɛ ka ɲa dɛ n bɛ hakilina fɔ a ɲɛna a b'a to n ta la dɔw la an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye ka bɛn a kan nka silamɛw bamananw ka zana don musokɔrɔni jɔ se tɛ dɔgɔ dɔ jɔ a kumakan bɛ yen n'a sɔrɔ dɛ n'i ko cɛ duman dɔ i b'a fɔ muso duman dɔ an b'a fɔ alihamudulilayi anw ye muso ɲuman sɔrɔ ne de jɛɲɔgɔn ye Madi ye bi jɛ tɛ dɛ Madi muso Kɔnɛ la Jelika Kɔnɛ
a ye bonya min da anw ka furu kɔnɔ an bɛ tɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ furu kɔnɔ alhamdulillah an bɛ kɔnɔla barika da jɔni y'a seere ye dɛ n tɛ wuli ka bɔ nin kɛnɛ kan ni ma nin foli kɔmasegi kelen kɛ k'a lase kɔnɛla ma hɔrɔnw n'aw jɛra aw ka jɛ tiɲɛ kan tarawelela bɛɛ bɛ ne dɔn anw jatigilakaw kɛra wɛrɛntigilakaw ye tamani en 74 a maakɔrɔba minnu bɛ yan u b'a dɔn bi a bɛ fɔ a waati la a yɔrɔ a so ma ko sojɛni tamani sojɛni mariko o ye ne baden kɔrɔkɛ de ye anw y'an ka denmisɛnniya kɛ yen n'o jɛ kɔndira la o tigilamɔgɔ ka ni ala ka so jɔ nin cogo in na i kana a kɛnɛ kan i ka bonya kɔmasegi kɛ an bɛ tamanigaw fo tamanigaw de fana bɛ ba mɔ de sigɛrɛ o sɛbɛ ka taa ba segu la ka na segu dunya ninnu na ani ba isu nu a bɛɛ ba mɔ de sigɛrɛ ka na sigi fo kilomita ba mɔ banna yan nɔ ni ba mɔ banna ko sa bɛna k'a kɔ to ngɔmi ye barima de filɛ ba mɔ kɔ ye n'ala nana jigiyaw ye olu la barimaw tamaniga bɛ ka yansigi sɔrɔla ba mɔ ni ba mutu ka sababu fɛ n'o o denkɛ ye barima ye barima nana ala nana ka na misiri da nɔgɔ ye olu ye maa sɔrɔla ka na misiri jɔ la o kunkɔrɔ sa o y'anw ta ye dɛ a fɔra nin danga ma ko boso sinɛ ka danga boso sinɛ bɛ sigi a waati min na a y'a sɔrɔ boso si tɛ yan bari ale nana bɔra kɛlɛ de fɛ banakɔrɔ damɔzɔn ka kɛlɛ fɛ ka na jogo ci o kɔfɛ sabakɛlakaw bɔra bakɔ o ye Samori ka kɛlɛ anw ka cɛkɔrɔbaw de ye sabakɛlakaw tigɛ k'u bila kulomajɔ yan olu ka sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛn'u kulomajɔ tabanɛkaw ka sigi sababu boso sinɛ o sababu de fɔ bari boso sinɛ baramuso o de bɔra tamani n'o ye bamutu ye barima fana fa sigir'o fɛ yan barima fana ala ye dagatigiya s'a ma f'a ye misiri jɔ yan o bɛna ne bɛ bɔ foli kɛ a boso adama tɔgɔ la anw minnu ni baramanw bɛ yan ne yɛrɛ fana ne bɛ se k'a fɔ ne mɔna ba mɔ bolo kununko la yan maa caman b'o kalama ne ni barima an jɛra ka baara caman kɛ yan dugu in ko o ko n'a nana hali dugu in madarasa so fɔlɔfɔlɔ ba mɔ de y'a jɔ kulomajɔ a ka dugutigi de bɛ o y'a sɔrɔ mɔriba bɛ dugutigiya la madarasa so min jɔra ni bakari kɛra alimami ye ba mɔ de y'a musaka bɔ a alimamu bɛɛ lajɛlen bɛɛ tugura nin na kabi bi tɛ kaba misiri dɔw ma jɔ o bɛɛ tugura nin la o man fɛrɛfɛrɛ o ma bɔ nɔ kan a bɛɛ hali bi an ye nin yɔrɔnin minnu ye ni alimami de ko a bɛ tile damadɔ bɔ ko ni a don sera ko ne ka seli fɔlɔ kɛ ko n ka seli fɔlɔ kɛ bonya bɛ yen bonya masegin bɛ yen an n'aw minɛna ka bɔ Bamakɔ ne ye Ustaz Kassim Traoré a nana ne ma ko n ka bila mɔgɔw ɲɛ ka seli n ko tiɲɛ don i bɛ taa ɲɛfɛ ni ma o fɔ a bɛ ka mɔgɔw ɲɛna ko Tamanikaw de ye nin bila nin ɲɛ o m'a bila ɲɛ dɛ ne de y'a bila n yɛrɛ ɲɛ o fana ni m'a fɔ tan dɛ mɔgɔ bɛ taa n'a kuma ye ko dɔw y'a kɛ dɔw y'a kɛ ni ma nin fɔ a tɛ ɲɛ mɔgɔ dɔw kɔrɔma bɛ taa so i y'a faamuya o ma anw fɛ Segu bamanan Tarawelekaw ye anw ka masaw de ye anw ye faamaw de ye o masa ninnu ye kun ye silamɛw de ye anw tɛ bila Tarawelekaw ɲɛ k'u seli o kankari dara anw ɲɛ o ayi anw tɛ bila Tarawelekaw ɲɛ k'u seli kabi Segu bamanan anw ka ko n'a dabara anw faamaw anw ye Segu faamaw de ye n'a ko dabara an bɛ taa moriw de fɛ yen karamɔgɔw de fɛ yen masa ko ye Tarawelew de ye masa Jiji tun bɛ Banankɔrɔni an bɛ taa o de fɛ yen olu de b'an bilasira Ya Rabbi salo alal muidaro sayyidina Muhammad Gayro mabusumi Ya Rabbi salo alal muidaro sayyidina Muhammad Gayro mabusumi na rusuli
ami ala tanu ka ala barkada ka ala waleɲuman dɔ an bɛ misiri dayɛlɛ la tulomajɔ kulukoro mara la bi dimanche ka bɛn ni avril kalo tile 5 ye selinjini kalo o tile 18 mali ka yeli la 2026 n'o bɛnna ala kira ka hijira san 1447 ma misiri jumɛn don tulomajɔ bada la daga la alhamdulilayi rabbil alamin misiri min jɔli n'a sababu bɔra an balimakɛ la a na sinji ɲuman n'o ye madi tarawele ye n ye nafolo sɔrɔ o t'a bɛɛ ye mɛ ka kariya ka nafolo don misiri la ka kariya ka ala ka so jɔ o de ye hɛrɛba ye hɛrɛ min ala kira ko sallallahu alaihi wasallam foyi t'a kɔfɛ fo alahu taala ka so jɔ ye aljana kɔnɔ yarabi misiri min jɔra n'a nana dayɛlɛ la bi ala ka sara kɛ aljana ye misiri jɔra k'a ban an nana an ye min sɔrɔ dugu la o y'an wasa n'o ye bɛn ye kulomajɔ alimanba a ka laseli la ko kulomajɔ misiri 7 de bɛ yan a bɛɛ lajɛlen na alimami u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kulomajɔ muso cɛ mɔgɔkɔrɔba denmisɛn bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ misiri in kan b'a biriki gosili la fo kana bila a pɛntiri la ka na riban fɔlɔ tigɛ bi kulomajɔ ka bɛɛ wulila dugutigi y'a fɔ denmisɛnw bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ kɛ bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa a bɛ bɛɛ fo an kɔrɔkɛ kɔrɔba tɔgɔ la n'o ɲama bɔnna président madi tarawele bi alhamdulilayi ko ka mansaw fo bakolo la olu minnu y'an don silamɛya la sabula maa n'i nana sɔrɔ i mansa ye silamɛ ye i kɛra silamɛ ye i b'a fo n'o tɛ n'a kun ma kɛ silamɛ ye yanni i k'a faamu ka kɛ silamɛ ye ka tuubi i bɛ sɔn ka mɛn sira la an b'an mansaw fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye minnu y'an kɔn dali la ala ka hinɛ u la ala ka yafu ma ala k'u dayɔrɔ nɛɛma wa an b'a dɔn kɛwale min kɛra fana nin y'olu ka baara de ye misiri jɔ nin t'a fɔlɔ ye kabila la mansaw y'a kɛ ka tɛmɛ o tuma na o sira kɔrɔ de talen bɛ an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min baara min bɛ k'a kɔnɔ ala b'a nɛɛma s'u ma ye ka bɛɛ lajɛlen fo tarawelelakaw tɔgɔ la wara ɲama bɔnnaw tɔgɔ la u sigira yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan maa maa y'an sɛgɛnna nin ko in na k'a bɛɛ fo an ye bɛn kuma min fɔ n'an karamɔgɔ n'an ka sɛko n'an ka président ba Cheikh Sherif Ousmane Madani Aidara n'a bɛ o baara la ala k'a nɔgɔya a bolo ala k'a ɲɛ ala ka silamɛw don da kelen fɛ u bɔ da kelen fɛ. nisɔndiya min bɛ n na n tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na parce que anw fɛ yan tulomajɔ an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ yan u bɛ ka ba min tɔgɔ fɔ n'o y'an ka dagatigi ye ale de ye tulomajɔ hali suta jiri fɔlɔ min dilanna tulomajɔ misiri ale de y'a kɛ bon su fɛ o cɛkɔrɔbaw don ka taama ka taa misiri a ka jan a y'a tɔ wele a dɔgɔninw wele bamusa sakɔ ni bagan ni basiw a ko a ye to an ka denmisɛnw bila u ka kabaw donni ka bɔ ba kɔnɔ an ka n'a koori da an ka n'a ye fɛ an ka seli a kɔnɔ bamusa e bɛ k'an ka alimami ye o don kelen ma yan ka bɔ dɔɔnin ka tɛmɛ yen kan parce que nin kuru in mɔgɔw tun b'a kɔnɔ o yɔrɔ cira bamusa n'e bɔra yen n'o tɛ yen k'a e k'a zeli n'e tɛ yen dɔ bɛ yan ko segu e k'a zeli a ye ne kɛ alimami naaninan ye ko n'olu si tɛ ko ne ka mɔgɔw seli. ni ne bɛ dan sigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ kulukoro mara la dugu la min bɛ wele ko tolomajɔ n b'a deli ala subahana wa taala fɛ ala ka misiri in dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye tolomajɔkaw ma ala ka kɛ bɛn ni kelenya sabatilan ye wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah.